ay tegere ba fo an membre du jour kuna parce que an bara famba be olu de bolo ni an klala no ma kuma amabane OK Idrissa comme Traoré la gati ma nyana ma sanga mi sigoro dima e gati sigi en fi aywa Idrissa Traoré bolen ko fe ame wele blan balmam so do ma nale to ko Aïchatou Kébé kaka bo jama kay ay tegere fo ka Aïchatou Kébé kumbe Kébé la ka flare do wa obe aduma de do bozo ah OK OK bozo muso tebelen ko neta do Traoré la ka obe mun ko ne fe bi ulada ina uka cheke na inka ha OK amena wele bla Issa Traoré de ma ale fana kana fara atonyogon kan munu bina ni jugement inke ni anga membre du jury amba fuma ko barabe olu de bolo parce que ne ba do ni zigiri dala kele mi flenia nu bebi na ujini yoro fi membre du jury barabe au de bolo donc amba fo candidat obema ku bonne chance ko le meilleur gagne no temelen ko fe ambena mo mi wala sisa oye Burama Traoré bien Burama Traoré sikaso sallallahu alaihi wasallam ala kisini na mauba Mamadou Kala Kantula Romana Jeni Kama Allah Mishide ne majara don waraye Mishibaya don jaraye waraye Mishide ne majara don waraye Mishibaya don jaraye waraye Mishide ne majara don waraye Suno baya don jaraye waraye Mishide ne majara don waraye Mishibaya don jaraye waraye Nsi yanula koni fo may bora quartier jumena ne bora Sabali Bugu ok mana Sabali Bugu kawabe chogodi ne klota ulade aywa Allah wakani sababa be koni fo ba kenne bi bol sajaja balara sajaja aliyu balara aliyu ala sajaya magani madina se ama sajaya turusina kunudala ama sajaya tatasare kelebena ama sajaya kaibara kelebena aliyu barara aliyu ala ame wele la sanga zigiri dara werema na le toko e banchi Sidibe haywa flow akobe chogodiya jigida na jigiye alaye anga jigida ambe jigiye alaye jigida ana jigiye alaye anga jigida ambe jigiye alaye jigite mogomina wolofa ko jigite mogomina ko jigite musomina furuta ko jigite musomiye Tonton Abdoulaye Diabaté, allez de Nikene Defaye, Nour Firdaus, première édition, Shirifla TV, Ali Pichichi Media Center, Oluka partenariat Hokumu Kolonala, Uyu Bolo Dignorama, Kani émission ici, émission mini Ambawele, kon Nour Firdaus, Ka Zigridala Bla compétition na, enfin, ani émission ifa
tonton Abdoulaye Diabaté ale ti mɔgɔ dogolen Mali kɔnɔ ni ko tonton Abdoulaye Diabaté ka taa Bamako k'a fɔ Kidal bɛɛ lajɛlen b'a dɔn seko ni dɔnko sira kan ni tonton Abdoulaye tɔgɔ fɔra yɔrɔ o yɔrɔ Mali bɛ kunna wolo Mali bɛ kɔrɔta n'o jara a ye tɛgɛrɛ b'a fɔ tonton kunna tonton Abdoulaye an ka foli b'i ye i ni ce bɛna se mɔgɔ min ma o ye Adama Sidibe bi yan a banna dɛ ne y'o de fɔ n ko kɛnɛ y'anw ta de siɲɛ wɛrɛ ni fila min sera an b'a yɛlɛma abada o tɛ se ka kɛ Amba Khadija Tul Kubra Amba Khadija Sayyidatun Nisa'i Amba Khadija Alakira Furumoso Amba Khadija Mekuloni Khadija Amba Khadija les zigiri le vieux canada mangaye mi massa juruda Ousmane Cherif Madana Haidara la mais en tɔgɔ yɛrɛ ye ba cɛmɔgɔ El Hadji ba cɛmɔgɔ Kane agatubo ka sallallahu rasul ala kan bɛ sabama ila fɛn bɛɛ bi ban ala ka masaya tɛ ban ila fɛn bɛɛ bi ban ala ka masaya tɛ ban aw ɲɛ bɛ dugukolo min na dɔɔnin bɛɛ bi ban aw ɲɛ bɛ kɔsɛri jama min na dɔɔnin bɛɛ bi ban on veut la paix on veut pas la guerre et ayi ka ban irikoi inasiba ila fɛn bɛɛ bi ban fo ala ka masaya kelen ala k'an bɛɛ sababa ma siga to kuma in na fiyewu fɛn bɛɛ bɛ wele lase Umaru Sisoko ma Sisoko bi yan wa banambakaw bɛ ne do u bi jɛ k'u ka kow kɛ ɲɔgɔn fɛ kuma bɛɛ banambakaw bɛ ne do u bi jɛ k'u ka kow kɛ ɲɔgɔn fɛ kuma bɛɛ Mbote Nadino salamu alaikum Mbote aw tɛ zɛri wa ka mɛn Allahu Allah Allahu Allah Allahu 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 Akbar Allah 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 kiramantunu atauchonga masai barigada Mamadu mantunu atauchonga ndali masa barigada Nebe ala barigada ala miye sangolo dawaye Shaki be ala barigada ala miye dugugolo dawaye Tandali masa barigada masa miyo ke Mamadu mantuni ala do kanuna sandana Mamadu kanuna o kɔfɛ Aïssata an bɛna wele bila mɔgɔ min ma o ye Mariam Diabaté de Mariam Diabaté bi yan Mariam Diabaté bi yan Mariam Diabaté kanubagaw bi yan wa Mariam Diabaté kanubagaw bi yan a bɛ nɔrɔ la Fatumatu Zahra o bɛ nɔrɔ la ni min ɲɔgɔn ye denɲuman sɔrɔ damu ye Ala kira bangena Fatimata la muso ɲuman sɔrɔ damu ye Sedina Ali de Fatimata baɲuman sɔrɔ damu ye Asani woloba ye Fatima ye dɛ Salimata Togo i ni wula nse baasi t'i la baasi foyi tɛ e bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn na ne bɛ Ɲamakɔrɔ Ɲamakɔrɔkaw bi yan Ɲamakɔrɔkaw bi yan a ye kule Salimata Togo kɛnɛ b'i bolo an b'a fɔ silamɛ bɛɛ lajɛlen ma k'aw salamu alaikum fɛn min b'aw natɔla sɔrɔ aw kana aw tatɔla sɔrɔ ko dɔgɔnɔdenw ma sali kan don ne balima silamɛw sabu jɔn bɛ n'i da don kan ne bi fɔlɔ ka Ala wele ni k'a fɔ Allahumma salli ala sayidina
Jakite ale kana ka prestation nge Awa Jakite kanubaga bien kume zikiri gafuru kume zikiri degede ne aga furu vena doni ho ala zikiri awa vena doni bene telefonu bene ni daga awanda kanye mikoro silama jama ala be sira mogo yanye aye afane hawa uma aye takara fo ko shigo ka awa bena na wele la balamin sangare ma balamin biawa balamin sangare bia balamin kanubaga biawa nak balamin kalawa takara bafa balamin kuna Salam alaikum. Malmake inula. Banche. E bora quartier jumena. Nebe falaje. Falaje kaubeya. Falaje kaubeya. Aywa malmake kanabi bolo. Alaman labanyana. Alamani sama demanade. Famala kawa sali mamadu ka jama pega salike. Sanfara salilo nga mamadu ka munauti salike. Tukukolo salilo nga hamada ka munauti salike. Ali jina serete salife sababu nyuma serete salife aminu makobe sababu nyuma na salikiyaka malakalu be kumaka Allahumma salli ala nabina Allahumma salli ala sayyidil kauneni merci kanu babia na bia kule Balmake inula. Assalamu alaikum. E bora quartier jumena kasia. Mayambu. Mayambu ku kaubia. Mayambu ku kaubia. Ay kuleke. Okay, kanabi bolo. Alhamdulillah zil ijadi wal qidami. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrata بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر بن مالك بن ندر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس بن معد بن عدنان بابا عبد الله ونبا منبا Me wele la se Abbas Koulibaly ma. Abbas Koulibaly be kene kona. Abbas unula. Mba anula. E bora quartier dumela. Ay nebo bo shwala. Shwala. Shwala ngobia. Shwala ngobia. Ni shwala ngobia kule. Okay, kanabi bolo. Kwa shallahu na la sona ma shallahu kisi baunye. Jabaru ma sa sona shallahu torotana. Kwa shallahu na la sona ma silame o jigi baba unye. Alikaba tigi baunye shallahu torotana. Amena wele la se Bajalo Kuma de Masisa. Bajalo Kuma kanu bagaw biyan wa. Mbalimam so inula. Nse. E bora yoro jumena kasia. Ne bora Musabugu de la. Musabugu kaubia. Musabugu kaubia. Oh, ay kuleke. Okay, kenebi bolo Bajalo. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mama Romantono aluma bayalo kalangamewa iya silemelo aye zigiri kwa malame ne kwa mala mama duka alakira mama duka ne kwa mala shanela bayalo denga shanela ne kwa mala buyeka nyorandugu mamedila nyoro. Shagina assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ibora quartier dumela kana no. Ne bora bangona. Bangoni kaubia. Bangoni jagne buko kaubia wa. Na bia itegara fawere ku. D'accord, kuma bibolo Shagina. Soniko okungiri dome ona kesilama budema
jamala ila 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 la ona giridome Muhammadu ya Rasulullah ona giridome digan kan adam ani koni soronda aga gani hututi hosire ina kengerenya aga gani hututi fobure ina kengerenya kembiranga soni kalemo okongire dome Sone ko pego malidebe ona giridome Bailo Camara Bailo Balma kay nula e bora quartier jumena gasia ne bora kay e bora kay de kay ka do be kene kono ya anga première région mogotia e malibi dem ne yoro me mogotia kay ka kule balma ke kene bi bolo ako alama alama bisrali dinena Bimogoya mogoya bana mogoya bana bimogoya kabinya bali manatli funa lila kaba bibal maya chino bimogoya mogoya bana mogoya manoko Mali Couture banu ko ne nyama koro ale ka foli biya Ben Adam Production olu de be kan émission en produit Cherif La TV ani Pichi Media Center olu ka bolodi nyogoma hokumu korona la o de kera sababu ye kan émission into ay kene soro anti nyina ka fo ko ni émission première édition de ni ala sona mani tina ke a dernière ye anyo de fo casting de fouye anga prime mo bi don sala e keme fla anyo de fo keme fla ti fo ye mo kanu baka ka kola mo bi sai kanu baka ka ko de la ni aw ma me fla bokana aw ka candidat ka kolo bi décourager ou ba dabla nou ya dabla bi ke aw de la parce que be aw de la nyeneje no jara e tegara fa were kuna abana o ko fe un parrain bien tonton Abdoulaye Diabaté amina dakuru nye fla dama mumbe abolo aka foli bla jama bela jelena parce que ni ye moko kenyo kon kan fika fendo fuye abana mbi organisateur ufu awo ukani miria nyuma ina ukani akili nyuma ina ka membre de jury ufu jury yaka gelen kojugo amanoko kufu katimina ndiala mbado bina bara ngeni hakili sigi na la sonama ka animateur ufo ka animatrice ufo uka hakili sigi nuka maka nyumana no bora awru munu fanana na kana lajeli ke kana anga candidat u supporter mbe awru ufo parce que afana timina kadi ni yaye ka fa dongli dalaw bina kana dongli da zigrida ubada ni hakili unyebu unye joro de la kosobe parce que ni nye kala la jamana doro ba sura ba do maga do de nyini kosobe hal na kara makile na nye shula doro ki joka ka dongli da abi inspiré dongli da man no ka gele donc aw munu fana candidat we ni aw sona ka aw toko sebe ni zigiri na parce que ko damne de do dawru ba fa ya ta toko sebe ni mana ko la muna parce que ta do ko ala ko yere do ba ko mana ko do abana ibiti toko sebe bi yere senga fu Fendo e fouye gwan santé abada fendo fana e gwan sanye foute ala e fien dama amba sama aya dama fu amba sama fu nga anda sama gwan na ma sama ambisa kosobe wechi donc fendo e fouye gwan santé awo ay jid la baji fale fleni awo aya dama fu nga ma dama ganza amba soli fu kami nama mimi no banva fona anyere dama de facture di nyoma te ala te fien facture di ati ji facture di abada donc nunu mina ala ta de fo te ma ta fo abada donc mba aw fo la ka wala nyuma ndo ka miria nyuma tigi fo aw mun ya organiser Cherif la ani tele wara munum bina kana ta ka sangorota bu fana fo ko wala nyuma ndonke muna parce que ni ya ka fo je bela jele bina ni ye kanin kodon kan ne ka ando fe san na ta chamana e basoro nunde ya fli fien fe bebi Cherif la laje kosobe Côte d'Ivoire wo la Guinée wo
Burkina wo jamana fo mbala min fo mi shérif la soro a bebe ka lajɛ a bebe na kana no fe nya jate min san ka fo ne ko ndaro ka fo région do bien mais au région be bien parce que muna a wele da kɛra shérif la fe ani télé wɛrɛw o y'a nege do mɔna ya yɔrɔ in ɲɔgɔndan kɛnɛ do fadenya kɛnɛ fana don ka fadenya juguya kɛnɛ tɛ ɲɔgɔndan kɛnɛ yɛrɛ tɛ parce que maa min mana gagner a bɛ komi n'a fɔ zigiri de gagner na an bɛɛ ye zigiri da la ye ne yɛrɛ ye zigiri da la ye bari ne yɛrɛ ka dɔnkili ye zigiri de ye tiɲɛ na o don mɛnɛ donc ne bi zigiri soutenu bi zigiri duman soutenu bi zigiri dako ɲuman soutenu zigiri min bi kuma ala ko kan n'a ti kuma maa ko kan zigiri min bi ala ta fɔ n'a ti maa ta fɔ zigiri min bi muhadasatu la saniya ni ko muhadasatu dɔwɛrɛ tɛ o ye jugo saniya ye zigiri min bi jugo saniya ko fɔ ne b'o soutenu o de ye zigiri yɛrɛ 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 ye m'a fɔ maa tɔgɔ tɛ fɔ a la dɛ parce que maa bɛ se ka misali ta maa dɔ kan ka maa dɔ ko fɔ n tɛ ne yɛrɛ ye kira fatɔma ye o bi ne yɛrɛ inspiré kosɛbɛ muhamadu ko la n'a fɔra dama k'a fɔ ko kira fa tɔgɔ kun ye ko abdulahi k'o ma kolankolon kɛ ko kira ma kolankolon kɛ ko ne yɛrɛ tɔgɔ ye abdulahi ne b'a fɔ n yɛrɛ ni kolankolon man kan donc o la denmisɛnninw sera ma k'a jira n na k'a fɔ k'u bɛ fɛ n ka k'u ka zigiri ko ɲɛmɔgɔ ye n y'a juru la n ko fɛn tɛ ne fɛ tori bolokɔnɔ fɛn bɔgɔ don ne ye dɔnkilidala de ye jeli de ye ɲɛ n bɛ balo deli de la bon mais n tɛ se k'a fɔ n bɛna kɛ fɛn kama n tɛna fɛn kama n'i ma fɛn di n tɛna fɛn ɲini fɛn dita tɛ n fɛ fɛn min dita bɛ n fɛ o ka bon sanu ye o ka bon wari ye o ye mun ye o ye soutien ye o ni n bɛna dugawu min kɛ denmisɛnw ye parce que n yɛrɛ b'a dɔn gɛlɛya bɛ dɔnkilida la gɛlɛya bɛ dɔnkilida la n dɔnkilidala yɛrɛ y'a dɔn i t'i don a la mais dakan de don k'a ɲini u fɛ a k'a cɛsiri prime min filɛ nin ye dumuni casting min filɛ nin ye n'a kɛra a bɛna kɛ peut-être résultat bɛna bɔ dɔw bɛna fɔ u ye namara kan na dɔw bɛna fɔ u ma sɔn k'anw ta u corrompira non c'est pas ça ni maa kelen passera bɛɛ lajɛlen passera Mali zigiri de passera parce que ne tɛ compétition kɛ Mali zigiridalaw ni ɲɔgɔn cɛ ne bɛ compétition kɛ Mali zigiridalaw ni jamana wɛrɛ zigiridalaw de cɛ ni ne y'u ye je suis jaloux n bɛ keleya munna to ninnu bɛ se k'a da k'a kɛ nin cogo la anw tɛ se k'a da k'a kɛ nin cogo la o bɛ ne keleya trop n tɛna jamana tɔgɔ fɔ mais a ka di ne ye Mali zigidalaw ka bɛɛ lajɛlen da parce que mɔgɔ da kɔnɔ nɔgɔji n'a kɛra i da kɔnɔ tamaro ye o de ka di da ka kɛ a ka tɛmɛ ka kɛ nivakini ye donc a y'a jija jama min bɔra yan bi nin ye prime ye casting ye n b'a dɔn k'a fɔ ni prime sera dogo da jama bɛ caya nin ye parce que bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ e ye don sɛbɛn la ye nin ye kana jira dɔn na an k'an kan lajɛ est ce que ni acapella kɛra i kan dingɛ ka di wa harmonie b'a la wa m'a dɔn dɔnkili tɛ kan diya ye o n tɛ ne yɛrɛ kan ka ko bɛɛ ta ye dɔnkili tɛ kan diya ye i bɛ min fɔ dɔnkili kɔnɔ o de bɛ minɛ dɔnkili la donc denmisɛnninw b'aw fo k'a wale ɲuman dɔn ordinateur a ye bonya min dan kun bonya girin don a diyara n ye n t'a fɔ a bonyana ma parce que fɛn mana bonya mɔgɔ ma i tɛ se o kɔrɔ n bɛ s'a kɔrɔ fana n t'a ta ni wari ye n t'a ta ni sanu ye n b'a ta ni hakili ɲuman ani ladi ni dugawu ye bari n denw ni mɔdenw de bɛ kɛ k'a kɛ n dɔgɔnin t'a la bilen dɛ n denw ni mɔdenw de don donc ala ka barika don a la ka kɛnɛ sigi hɛrɛ la k'a wuli hɛrɛ la a daminɛna nin na cogo min na ala ka sababu ɲuman kɛ a ka di n ye paramu o paramu ka di kɛnɛ kan n'i ma ye kɛnɛ kan n ka mɔgɔ b'i ye bari n ka voyage ka ca n'o tɛ artiste ka ca dɛ a bɛ se ka se artiste bɛɛ ma a bɛ silamɛ a y'a mɛn a ye hakili to a yɛrɛ la aw minnu ye animatrice ye a ka kuma cogo a ka ɲi a ka kuma taabolo a ka ɲi a t'i don gasi la a kana don gasi la a t'i dan dɛmɛ kuma fɔ a kana dan sago a bɛ kuma cogo min na ni nɔgɔya ye a kana don maa si gasi la kuma ye gabakuru ye n'i y'a fili i tɛ se k'a minɛ bilen donc a b'a hakili to yɔrɔnin na aw ni ce ala ka a sigi hɛrɛ la ka wuli hɛrɛ la a daminɛna cogo min na ala ka labanko ɲuman jira n na tɛ a ka to ban lasala mamadu ala ka Mali zigiri gan ye merci. Nur Firdaus. Munyu ma fɛn min dilan sabali ma fɛn min dilan kɛlɛ t'o dilan mankan t'o dilan ni dɔfɔlisen in kɔnɔna la an bɛ Madu fo ka zigiridalaw bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ an faso yɛrɛ n'i y'a ye anw bɛna sigi ni kɛnɛ in kan faso de b'an bolo n'i y'an bɛna sigi ni kɛnɛ in kan bɛn de bɛ Mali kɔnɔ an bɛ ala deli ala ka bɛn nati Mali kɔnɔ ala ka kɛlɛya nati Mali kɔnɔ ala ka sabati nati Mali kɔnɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn Chirifila TV lajɛbagaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔkan aw bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ nin kɛnɛ in kɔnɔna la Bichichi Media Center ale ni Chirifila de jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka nin émission in sigi émission in n'a bɛ fɔ ko Nur Firdaus première édition de do compétition de do entre les zigiridala ni olu ka compétition ye an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'an ka partenaire fo Jakite Peintre ale ka foli bi yan
tanti Umu Sumadumamba ina ale ka foli bi yan kene kono nana o ka Fedezar ka foli be kene kono tonton Baye Boubacar Diara ale ka foli bi yan tonton ka foli temelen kɔfɛ an ka foli be mɔgɔ min ye o ye Banu Kone Mali Couture Ɲamakɔrɔ o ka foli bi yan an tɛ se k'an ti ɲina Adam Ben Production olu de bɛ ka anw produit n'i y'a mɛn i bɛ kuma mɔgɔ de production mɔgɔ de b'i bolo an ka foli b'u ye an ka waleɲumandɔn b'u ye ka jama in bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ nana ni kɛnɛ in kan an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen k'a fɔ aw ye ko prime prochain o ye 1000 francs donsara y'o ye an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ waleɲumandɔn Chirifila TV lajɛbagaw an b'a fɔ aw salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Nur Firdaus.